bisid ni o be tali kɛ waribosona mun bɛna bila sen kan AES jamana saba olu tɔgɔya la ni o baaraw kɔni ni kun donna kabini wagati tɛmɛnenw na an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ka se ka o kuncɛ ni ka a dilanni ka o sɛmɛntiya an b'a fɔ ko sariya laban minnu bɛ o la tɛgɛnɔ bila kɛra o la o sɔrɔla sigi fɛ min ni o bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale yɔrɔ la ani AES ministre saba minnu ka baara bɛnnen don nafoloko o bunako kan an b'a fɔ ko nin hakilina jolen ye mun taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yɔrɔ bila sen kan min ni a kolobon karila kulubakaw olu fɛ yen nɔ walasa ka fɛn min kɔni tasibila kɛ an ka fɛn min kɔni ye mɔgɔw ye minnu ka wulikajɔ fanga o bonyana kosɛbɛ cɛfarin minnu n'u tora jamana ko o la ka yira tuguni k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali ka tariku ka se ka o la kurakuraya ka o la yakubaya ka o fɔ fɛn min kɔni jamana kɔnɔdenw olu ka se ka tafa ale ni nafa ni ka o sɔrɔ o la san o san sigi min bɛ kɛ an fɛ yen nɔ walasa bin kɛra maa minnu ka olu ka se ka u ka damakasi sɛbɛnw ni ka o don an b'a fɔ ko o sigi tako 29 ko o baaraw nun donna an ka Bamakɔ CICB kɔnɔna na min ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kiriko o bunakun kan ni o ye Mahamudu Kaso ye ale fɛ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ an ka dege karamɔgɔ ni o ye Tom Senfi de ye ale ye a ka fɛɛrɛw ni ka olu fɔ kunnafonidilaw olu ɲɛna a kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye dolanciba min ni o bɛna kɛ Marokokaw olu fɛ yen nɔ ni a bɛna taa farafinna jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o dolanci baaraw ni ka olu bisimila ka ɲa ni an ka samatasɛgɛw ye. An ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale ye ministre saba ni ka olu bisimila AES tɔgɔya la minnu ka baara bɛnnen don nafoloko o bunako ma ni o ye ministre des finances ye Mali ta Burkina ta fo ka taa se Niger taw ma an b'a fɔ k'u ye sigi ka fɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banque min ni o kan ka bila sen kan AES jamana saba o tɔgɔya la ni o banque ni an ko o ma ko Banque confédérale pour l'investissement et le développement an b'a fɔ ko o baaraw olu kɔni kuncɛliw sariya minnu bɛ o la sɛbɛntiya ka fɔ ko tɛgɛnɔ bila kɛra o la walasa fɛn min kɔni ye bangi kɔni ladilanni o ka se ka bila sen kan jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin bangi min ni a fɔra ko a bɛna dilanni ka a bila sen kan AES tɔgɔya la ko a bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye jamana ale ka se a yɛrɛ kɔrɔ cogoya mun na kɔnɔna yɛrɛ la ka taa se kɛnɛmana o yɛrɛ fɛnɛ ma ni nin bangi bilala sen kan a bɛna lafiya se AES jamana saba ma sira caman olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o dɔw bɛ tali kɛ an ka siraba kanko la ni an ko o ma ko infrastructure fo ka taa se sɛnɛ kɔni yakubayali nasiraw ma ale ni fɛn min kɔni dun kafa o ka se ka sabati cogoya min na walasa fo ka taa se kuranko o fɛnɛ nasiraw ma o ka se ka labɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko ni nin bɛɛ lajɛlen kɛra ko o b'a to fɛn min kɔni AES jamanaw bɛ yɛrɛma hɔrɔnya min o ɲinina ni an ko o ma ko souveraineté o na se ka sɛbɛntiya ni ka sabatiya cogoya min na ka yira k'a fɔ ko nin bangi min yɛrɛ fɛnɛ ni a bɛna fɔ ko a bɛna dilan ka bila sen kan ko nafolo kasabi min ni o kan ka bɔ ka don a baaraw nun doli sira fɛ ka yira k'a fɔ ko o nafolo kasabiw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don ko olu bɛ bolola nin wagati kofɔlen na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale ye a kan di walasa jamajɛ hakilina min bɛ Mali kɔnɔ o ka se ka yakubaya ale ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ko bunakun kan an b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko yɔrɔ kolobon karila kulubakaw olu fɛ yen nɔ ni o taara ka o kɛ kununko alamisa ni o kun bɛ décembre kalo tile 11 san 2025 ma an b'a fɔ ko o yɔrɔ taara ni ka o bila sen kan walasa ka tasibila kɛ an ka cɛfarin minnu ni olu ni tora an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa fɛn min kɔni ye Mali tarikiw ye walasa ka se ka o don ba la an b'a fɔ ko o yɔrɔ kɔfɛlen o dɔ ye Mali cɛbaw fo ka taa se Mali kɛlɛmasaw olu ma yɔrɔ ninnu tɔgɔ taara ni ka a da o la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko laɲini ye min ye o de ye ka se ka an ka jamana tarikiw ka o ta ni ka o la yakubaya cogoya min na ale ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka sabati an ka jamana tarikiw ka kɛ an ta ye o ka se ka lakodɔn ale ni fɛn min kɔni ye ka tasibila kɛ maaw ye minnu kɔni nin tora jamana ko la cɛba minnu ni olu sɔnna ka u ni di faso ye ale ka taa ɲɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Arabadenw ni o kun bɛ décembre kalo tile 10 o ma san 2025 Bamakɔ CICB kɔnɔna na an b'a fɔ ko maa minnu kɛnɛ bɛ sigi u tɔgɔya la san o san maa minnu tɔɲɔna ni u bɛ u ka damakasi sɛbɛnw don o sigi 29 ni o ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri bolo mun ka baara bɛnnen don kiriko nasiraw ma ni o ye Mahamudu Kaso ye an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko u y'a yira k'a fɔ sigi kɛnɛ kan ko damakasi sɛbɛn min donna ɲinan san kɔnɔna na ko o bɛ taa i jɔ 452 o ɲana o bɔɲɔnko la o y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni san
2020 ani 24 ye ko damakasi sɛbɛn min donna ɲina san kɔnɔna na ko o ka dɔgɔn ka tɛmɛ san tɛmɛnen ta kan ko fɛn min kɔni ye baara ko o bilalen no sen kan kiiri tigilamaw fɛ walasa fɛn min kɔni ye sariya ka se ka boli maa minnu tɔɲɔna ka u ka hakɛw ni ka u lasegi u ma o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ in kan ko damakasi sɛbɛn 452 in na ko 24 ko sɔni sigira o ka bɛrɛbɛrɛ mun ni o bɛna ɲɛnabɔ 16 ko o ɲɛnabɔra fɛn min kɔni ye kɛnɛ yɛrɛ ka honcɔ ye o hukumu kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko hakilina jole ko o taara ka o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ni u y'a yira ko ɲina damakasi sɛbɛn kɔnɔna na ko mun bonyana a la kosɛbɛ ko o bɛ tali kɛ dugukolo ko o la ko maa caman y'u damakasi k'a yira k'a fɔ ko u tɔɲɔna u ka dugukolo olu nɔfɛ an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na maa min ka baara bɛnnen don fɔ bɛɛ ma an ka jamana kɔnɔna na ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana cakɛdaw la ko maa o maa nɔ mana ye nin ŋanamu baara in na ni yuruguyurugu ko in na dugukolo ko o nasira fɛ ko fɛn min kɔni ye ɲangili sɛbɛn ye ko o nata ka bila o maa kofɔlenw kan ni an ka o cɛfɔbɛn o bɛ maa min bolo ni ale tɔgɔ madame Sanogo Aminata Male o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko hakilina belebele k'ale bɛ k'olu bɛ ta la ni ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye damakasi sɛbɛnninw ye hali bi caman u ka bɔ o la tɔɲɔba min o bɛ ka kɛ jamanadenw na halisa caman u ka se ka bɔ o la o baaraw ka ta kiiri tigilamaw olu fɛ o sɔrɔla kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ seko ale ni dɔn ko o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ɲina k'a fɔ ko jɔnjɔn belebele talen don k'a di u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni biennale ye o de bɛna bila sen ka Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ka taa desanburu kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 ni o bɛna kɛ sababu ye ni Tɔnbɔkutu bɛna diɲɛ seleke naani maaw ta ni ka olu bisimila ka kɛ ni biennale ale hukumu ye ni o bɛ fɛrɛba ye seko ale ni dɔn ko o nasiraw fɛ anw ka jamana kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni Tɔnbɔkutu ale ye dugu ye Mali kɔnɔna na min ni a dɔnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dɔnniw ye ni an y'a fɔ o ma ko savoir fo ka taa se fɛn min kɔni ye tourisme ni o ye an ka jamana ka sariya yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ an ka laadala yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu lakodɔnnen don maaw kana ka se ka taa u ɲɛ damu o yɔrɔ kofɔlenw olu la ni an ko o ma ko tourisme k'a yira k'a fɔ ko o ka se ka yakubaya hali bi anw ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni nin seko ale ni dɔnko baara min ni a bɛna ta k'a kɛ Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw fɛ an ka dege karamɔgɔ ni o ye Tom Saint-Fiete ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ani kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ɲɛfɔli kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu ni olu bilalen no sen kan a bolo walasa fɛn min kɔni dolanciba min ni o bɛna kɛ Marokukaw olu fɛ yen nɔ ni farafinna jamanaw bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka dolanciba o kɛ o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ale ka fɛn min kɔni samatasɛgɛ minnu sen bɛna ye o dolanci baaraw la a ye o lisiw bɔ ni ka o cari diɲɛma ɲɛma ka yira k'a fɔ ko maa minnu sen bɛna ye dolanci in ko o bunakun kan o hukumu kɔnɔna na a tilala k'a yira k'a fɔ kuma kɔnɔna na ko fɛn min kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka laɲini o de ye ka taa fɛn min kɔni ye dolanci ye ale kɛnɛ kan ni ka taa jɔnjɔn daraki an sigiɲɔgɔnw na ni ka segin ka na n'a ye faso kɔnɔna na ka o kɛ kunnawolo sira ye ko hali n'a y'a sɔrɔ bɛnkan min tun bɛ ale ni fɛn min kɔni fédération maaw cɛ ni olu ka baara o bɛnnen don dolanciko ɲɛnabɔli bunakun kan anw ka jamana kɔnɔna na ko o de ye ka Mali samatasɛgɛw tɛntɛn ni ka se ni u ye fɛn min kɔni ye demi-finale ye o la nka a y'a yira k'a fɔ ko wagati min bɛ i ko bi ko hakilina min bɛ ale la o de ye ka se ka taa dolanci kɛnɛ kan ka jɔnjɔn belebele ni o ye coupe ye ko o ta ka na ni o ye Mali kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka samatasɛgɛw ye ko u sen bɛna se fɛn min kɔni ye dolanciba in kɛnɛ kan ni o baaraw bɛna taa ka o kɛ fɛn min kɔni desanburu kalo tile 15 ka taa bila a tile 16 la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min Abdoulaye Konate ni ale ye kunnafonidi commission o ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye danaya belebele ko jamana kɔnɔdenw kɛlen don k'o ta ka o da an ka samatasɛgɛw kan nin wagati kofɔlen na o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye olu ka billet d'avion an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko o talen don ko fo ka taa bila janvier kalo tile 19 na ko u tɛna segin ka na faaba kɔnɔna na tant que ni o ni jɔnjɔn ni o ye coupe ye o ni o ma segin ka na ko wa ko o de ye olu ka hakilina ye ko n'Ala sɔnna ma ko fɛn min kɔni ye jɔnjɔn ye ko a na faso ba Maliba kɔnɔ ni wagati kofɔlen na ɲinan san o kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
An be dɔgɔkun kuncɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna fɛn min kɔni wagati togoyaw ni ka olu da aw kun tulo kan ka se ka kunnafoni ɲiniko ni ka a kuncɛ ni o ye an b'a fɔ ko Bamakokaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min kɔni tile ale bɛna bɔ funteni degere o bɛna taa i jɔ 33 ka taa bila 35 la tile kɔnɔna na su mana ko k'a fɔ ko nɛmaya o na jigin ni o bɛna taa a yɛrɛ sɔrɔ 16 ka taa bila 20 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la Sikasokaw olu fɛ yen nɔ funteni fanga o tɛna bonya nɔ o b'a ta fɛn min kɔni 32 ka taa bila 34 tile kɔnɔna na su mana ko ka yira k'a fɔ ko a b'a ta 17 ka taa bila 20 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la o hukumu kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko funteni ale fanga bɛna bonya yen nɔ tile kɔnɔna na 35 ka taa bila 38 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la ka yira k'a fɔ ko ni su kora ko sumaya o bɛna jigin kosɛbɛ fɛn min kɔni nɛnɛ ye o bɛna bɔ yen nɔ ni o digiri bɛna taa i jɔ 14 ka taa bila 18 ɲɔgɔnna o la ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tam TV jabaranin sanfɛ ko ka aw sɔgɔlen to an na aw tɛna sɛgɛn kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw k'an bɛn wasalam